Washington DC yan nɔ a y'aw bisimila VOA Bambara ka kunnafoni malikura kɛnɛ kan bi alamisa donya in na décembre kalo tile 8 san 2022 la aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na. Ayiwa an ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan. A yirala k'a fɔ ko kurantigɛ banbali kɔtigɛbali min bɛ ka kɛ Bamakɔ o kɛlen bɛ dusumakasa ye duguladenw caman bolo. Awa u y'u ka nisɔngoyaw an'u ka hakilinaw di ka da a kan an ka laselilikɛlaw ma. An bɛna jɛ ko olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. A yirala fana k'a fɔ ko Senegali ani Mali jamana olu ye danatigɛli kɛ ka u ka marqué bila u ka dancɛw la, jamana fila dancɛw la. An bɛna o fana laseli di aw ma mun na o de kɛra a baaraw a bɛna latigɛ cogoya jumɛn na an bɛna olu ɲɛfɔ aw ɲɛna. Ka fara o kan an ka laselilikɛlaw ye kunnafoni minnu tɔmɔ duniya ɲɛfɛ an bɛna olu fana fara ninnu de kan ka di aw ma sisan an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ. Ka segin ko kura ka foli ni tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ a y'aw bisimila malikura kɛnɛ kan ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 6nan na aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na nin waati in na. Awa nin ye kɛnɛ sigilen ye an tɛna laada lawuli an bɛ fɛn min ye duniya ntolantan ba o kɛnɛ min dayɛlɛlen don n'a bɛ Katarikaw fɛ yen a kun ma cɛ fɔlɔ. An ye VOA Bambara ale bɛ laseli an ka laselilikɛla dɔw bila ka na don o don a bɛna ka na kuma ka kunnafoni laban ninnu n'o u bɛ a kɔnɔna na k'olu laseliw kɛ an ye. O de hukumu kɔnɔna la an ni Mohamed Danɲogo bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka laselilikɛla don ka bɔ Bamakɔ. Mohamed ni tulo bɛ n na i bɛ nɛgɛ kan kuma b'i bolo. Kadi ani wula i y'a fɔ cogo min na diɲɛ dolantanba n'o ye coupe du monde ye o kɔni o bɛ sen na kunu araba ani bi alamisa sɛgɛnnafiɲɛbɔ o de bɛ yen sabula mun ye huitième de finale ye olu banna quart de finale kɔni n'Ala sɔnna ma sini juma olu o bɛ daminɛ o dolan fɔlɔ an y'a fɔ cogo min na kunu Croatie ani Brésil olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'olu bɔra yen mun ye Pays-Bas ani Argentine olu fana olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ sini juma o dolantan fila ye sibiri don mun ye Maroc ye ale ni Portugal olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Maroc an bɛ hakilajigɛ k'a fɔ farafinna kɔni kulu duuru min jamana duuru min n'olu kɔni tun bɛ coupe du monde kɛnɛ kan o naani o bɔra Maroc de kɔni farafinna ale kɔni bɛ ka farafinna jɔyɔrɔ fa coupe du monde kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔ dolantan laban quart de finale kɔnɔ o bɛ kɛ Angleterre ani Faransi olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc an bɛ don min na ko bi tile fila sɛgɛnnafiɲɛbɔ n'o o tɛmɛna sini n'Ala sɔnna dolantan u bɛ daminɛ ko kura ye Mohamed Danɲoko mankan don VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Ayiwa ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye an bɛ wagati min a bɛ nin ka na wagati jan bɔ a yirala k'a fɔ ko Bamakɔ sigidalamɔgɔw bɛ kurantigɛ bolola u ka yɔrɔ la nin waati nin kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u degelen tɛ fɛn min na awa ko a kɛlen bɛ dusumakasa ye mɔgɔ camanba de bolo o de hukumu kɔnɔna na an ka laselilikɛla n'o ye Mohamed Danɲogo ye ale ye hakilina caman ta a kan an k'a lamɛn. U bɛ wagati damadɔ bɔ kurantigɛ o seginna ka na kura ye ni ka kɔrɔ a bɛ tigɛ ka caya marisi kalo fo ka taa bila avril kalo la décembre kalo kurantigɛ maa caman ka fɔla olu ma dege o la kosɛbɛ madame Keita Koninba Samake ale kɔni y'a yira k'a fɔ kurantigɛ min filɛ nin ye a degun tan tɛ an k'a lamɛn. Bakuruba la a fɔlɔfɔlɔ frigo bɛ an minnu bolo bi na a bɛ degun las'an ma n'an y'an ka fɛnw bila frigo kɔnɔ a b'u tiɲɛ souvent et puis siyɔrɔko ta fanfɛla fɛ surtout généralement sufɛ da ka teli ka tigɛ san nɔ ni da k'i bɛna sunɔgɔ dɔrɔn courant bɛ tigɛ donc courant mana tigɛ a bɛ empêcher ka sunɔgɔ wagati ninnu kɔnɔna la et puis même téléphone fɛnɛ ta fanfɛla fɛ souvent sufɛla ninnu i b'i ka téléphone bila ka si minnu bɛ taa baarayɔrɔ la ko ni dugu jɛra u bɛ taa ni téléphone chargelen i b'a sɔrɔ su bɛɛ bɛ kɛ foyi tɛ don a la donc baarakɛyɔrɔ la très souvent l'accès n'est pas facile bɛɛ k'i ka téléphone charger ɲɔgɔn fɛ baarakɛyɔrɔ la donc o degun dama dɔn ninnu. Burama Traoré ale kɔni ye soudeur ye ale fana y'a yira k'a fɔ ni courant kɔni tigɛra mun y'olu ka baara ye o bɛɛ bɛ sonsori fo ka taa fɔ courant nana tuma min na o fana bɛ kɛ sababu ye tuma caman ka i k'a dɔn k'a fɔ n'u ka client k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ Burama Traoré. A degun ka bon an fan fɛ dɔɔni parce que a b'an ka baaraw bɛɛ la sumaya an tɛ se ka baara k'a temps kɔnɔna la bon ala min filɛ baara min na sisan ni courant tigɛra a tɛ se ka kɛ bilen f'an ka sigi ka courant makɔnɔ bon a ka gɛlɛn client ka faamu parce que a bɛ dɔw kɔnɔ ko u ka baara bɛ ka suma or que courant de tɛ ka sɔn. Walasa k'a dɔn kun jumɛn la courant kɔni o bɛ ka tigɛ mun ye énergie du Mali ye cakɛda min ɲɛsinnen don courant ko ma an ye olu ka kunnafoni di so maaw an y'u wele u y'a yira k'a fɔ wagati nataw la u na kunnafoni di walasa maaw ka se k'a dɔn kun jumɛn de la courant a bɛ ka tigɛ nin wagati in na an bɛ hakililajigɛ k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnenw na mun ye Guina baraji ye o baaraw kɔni olu banna dɔnnibaa caman yira k'a fɔ o fana na kɛ sababu ye mun ye kurantigɛ ka se ka o nɔgɔya kosɛbɛ Mali kɔnɔ Mohamed Danɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.
nin tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko Senegali ani Mali olu ye danatigɛli kɛ ka marque bila u ka dancɛw la a kɛra ka da kun jumɛn de kan baara ninnu a bɛ ka latigɛ cogoya jumɛn na Isa Bacili n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Kayi ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an ka lamɛn borni 163 o de filɛ ka sigi sen kan Mali ale ni Senegali ni ɲɔgɔn cɛ o dancɛw pɛrɛpɛrɛla tigɛli ko la a ka dɔn k'a fɔ nin borni minnu ni u filɛ ka sigi fɛn tɛ mun ni a bɛna maaw bali u ka taga ni ka segin na jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ani fana kogo tɛ k'a jɔ jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ colonel Musa Sumare ale ye Kayi mara o gouverneur ye mankan tɛna k'a la wɔyɔ tɛna k'a la bɛɛ b'i ka yɔrɔ dɔn bɛɛ b'i ka mara kɛcogo dɔn donc borni minnu tununa u b'a to mara bɛ nɔgɔya dugukolo mara bɛ nɔgɔya dugudenw yɛrɛ fana ka mara bɛ nɔgɔya a b'a to marabagaw fan fila fɛ fana u bɛ baara bɛ nɔgɔya u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fana yaasa bɛn bɛ se ka sinsin an ka dancɛw kɔnɔ gɛlɛya mun ni a bɛ jamana fila denw ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ tali kɛ o dugukolo ko lahalaya la a bɛna kɛ sababu ye ko o mankan bɛɛ lajɛlen de ban Musa Bilan ale ye conseiller technique ye ministère de l'administration territoriale la parce que gɛlɛya caman bɛ yen a tɛ komi n'a fɔ o ye Senegali gɛlɛya dɔrɔn ye a tɛ komi o ye Mali gɛlɛya an bɛɛ jɛlen de b'o gɛlɛya la ni an y'an bolo don ɲɔgɔn bolo mankan tɛ yen parce que dancɛ dɔlen don mankan tɛ yen parce que bɛɛ b'i ka kɛta dɔn o b'a to vraiment an bɛ se ka taa ɲɛ ka nin sigida k'a kɛ hɛrɛ sigida ye bɛnɲɔgɔnya mun ni o bɛ Mali ni Senegali ni ɲɔgɔn cɛ hakilinaw an b'a ye k'a fɔ ko olu sigi sen kan o nasarala alisa ko o sinsin baara in kɛkunba dɔ fana ye sabula furukufuruku a b'o ban maaw ni ɲɔgɔn cɛ Musa Bilan ale ye conseiller technique ye ministère de l'administration territoriale la a b'a to bolodon ɲɔgɔn bolo min bɛ an ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ fara o kan a b'a to jɛka baara min bɛ an ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ fara o kan o b'a to ayiwa ɲɔgɔn faamu min bɛ kan ka sɔrɔ an ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ fara o kan Jibril Dramé ale ye Diboloka den ale ka fɔ la hakilina ɲumanba dɔ dancɛw bɛ pɛrɛpɛrɛla tigɛ a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ dɔrɔn ka se ka jamana bɛɛ lajɛlen ka dan ka se k'o yira a la ani bɛɛ ka se ka dɔn n ka jamana dan ye yan de donc a kɛra sewa ye kosɛbɛ wa population y'a faamu k'a fɔ a kɛ kun tɛ awa k'a fɔ ko k'u bɔ ɲɔgɔn na a kɛ kun ye jamana kɛnɛ ka se ka dɔn awa yɔrɔw la général de division Baye Cissé ni ale ye chef d'état-major particulier président de la République sénégalaise o mun ka baara bɛ ɲɛsinnen u ka frontière ko lahala kan ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan jamana fila ninnu frontière la ka baaraw lawaleya o kɛra coopération allemande fɛ GIZ Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la Amangana Gindo ale ye kamalen sifin ye min kɛra koro jɛgɛ lamɔlikɛla fɔlɔfɔlɔ ye n'a bɛ wele ko pisciculteur nazarakan na awa lakanabaliya o kɛra sababu ye k'a bɔ a sigiyɔrɔ la ka na n'a ye koro nka an bɛ don min na i ko bi a bɛ jɛgɛ min bɔ a ka ca ni tɔni 2 ye wa kelen fana bɛ ka koro sifinw lakalani jɛgɛmɔ baara la o k'a ka baara ye Tijani Wedrago VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ koro ale ye a kunbɛn a bɛ a kumaw ɲɛfɔ an ɲɛna an bɛ Amagana Gindo ka jɛgɛ marayɔrɔ la Koro lakanabaliya o kɔni ma kɛ sababu ye ne k'ale fari faga nka jɛgɛ mara o hakilina nana Amagana fɛ cogo di ni baara in daminɛ parce que n'i ye Koro lajɛ jɛgɛ ɲɛnama tɛ sɔrɔ nin baara in kɔni ye timinandiya baara ye wa maa kelen ka baara fana tɛ Tumoto Dion ale ye jɛgɛ mara kalanden dɔ ye nin bassin kɔnɔ jɛgɛ tɛfɛw ani mɔnɔgɔ san kɔnɔ an bɛ tɛfɛ min bɔ a bɛ tɔni 2 ni tɔni san damadamani kɔni tɛmɛnen Amagana kɔni lakodɔnna wa a kɛra kalanfa ye baw a bɛ maa kalan jɛgɛ mara la ka donc sisan kɔni ne yɛrɛ bɛ ka mɔgɔw former Koro jeunes caman former dans le secteur de Koro même Katikaw ye mɔgɔw bila ka na yan ne y'u former Bankas Banyankara aussi jɛgɛ mara kɔni ɲɛlen kɔfɛ Amagana bolo a kɛn bɛ ka nakɔ baara ani jiriden baara fara a bolo kan Suzanne Dion o y'a ka nakɔ kɔlɔsibaa dɔ ye gɛlɛya kosɔn n nana Amagana fɛ sisan n bɛ ala ka jardin sɔn wagati min a kun ka gɛlɛn ne ma kosɛbɛ mais sisan a ye nafaba dira ne ma Amagana yɛrɛ ka bayɛlɛmali suguyaw ka ca nakɔ ni yiri fan fɛ an bɛ biyaki kɛ mais biyaki gansan tɛ an bɛ biyaki mun kɛ o ye biyaki amélioré de
b'a fɔ ko goyave thaïlandais donc an bɛ namasa fana sɛnɛ bon an bɛ logo fana kɛ a ka fɔla san kɔnɔ a bɛ se ka jɛgɛ tɔni 2 walima 3 ɲɔgɔn feere Moti Sagara o y'a ka client dɔ ye a ka jɛgɛ da a ma gɛlɛ a ka nɔgɔ yɛrɛ de donc tuma caman n'i taara o ye 400 de ye nakɔ fara jɛgɛ baaraw kan gɛlɛyaw kɔni b'a la an kana gindo lamɛn donc mɔgɔ caman y'a daminɛ u y'a to yen parce que u tɛ se ka dumuni san donc o gɛlɛya yɛrɛ b'an na ayiwa an balima aw bɔra sisan ni kadɔw de ye jɛgɛminɛ la bozow bɛ baara jumɛn de kɛ sisan an ka foli bɛ an balima kadɔw ye u ka kadɔ dugu la nka u tɛna se ka fɛn fɔ bozow ma bilen dɛ ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye sisan an bɛna lamɛnli kɛ Borgu sigi mara yɔrɔ kɔnɔna na sigidala mɔgɔw ka bɛnbaliya ani kɛlɛ siyaw ni ɲɔgɔn cɛla la mun de nana n'a ye ni sɛgɛsɛgɛli nin kɛra VOA Bambara ka laselikɛla dɔw fɛ an ka jɛ an ka lamɛn n'i ye Mopti région yɛrɛ ta ji lakanalen don tuma bɛɛ o ye 1 bin lakanalen don tuma bɛɛ o ye 2 ye dugukolo fana n'i y'o 3 sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ kɛlɛ b'a la Mopti région dɔrɔn tɛ dɛ fɛn fɛn n'a bɛ wele ko delta a yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔw bɛ kɛlɛ da nɔ kan parce que a nafamafɛnw ka ca bin ye nafamafɛn 1 bin 2 de b'a baara dugukolo ye nafamafɛn ji fana ye nafamafɛn dɔ ye jɔn b'a bɔra bozo minnu bɛ Dakar la f'u bɛ jɛgɛ sɔrɔ a la a tun bɛ kɛ cogoya jumɛn na lawale la 1818 Seku Amadu ye bɛɛ wele sɛnɛkɛlaw misitigiw a fɛn hala gesedalaw a y'u bɛɛ wele an ka sigi ka fɔ an ka burugu in kɔnɔ la an bɛ se ka dilan cogo min na parce que misiw bɛ na a kɛlɛ ka ca sɛnɛkɛlaw bɛ yen mɔnikɛlaw bɛ yen an bɛ se ka bala cogo min na bi o de b'a to misiw bɛ taga ni ka segin na Mopti région na u bɛ yɔrɔw tigɛ mɔgɔw tun bɛnnen don fila tun bɛ a tɔ to sɛnɛkɛlaw ye sɛnɛkɛlaw fana tun b'a tɔ to dɔw ye mɔnikɛlaw a bɛɛ tun bɛ ten misi tun ka kan ka don waati min na o jate minɛlen don mɔnikɛlaw ka kan ka sigi waati min na o jate minɛlen don sɛnɛkɛlaw ka kan ka sigi waati min na o jate minɛlen don baganw ka kan ka bɔ waati min na fana ka taa kɔrɔn fɛ ou ka taa saheli o bɛɛ jateminɛlen tun don mun de nana ni bɛnbaliya ye burugu kɔnɔna na fɛn 3 bɛ yen o de y'an kɔ don ɲɔgɔn na sɔrɔ ni ala y'a bi hakili to tɔw kɔ fɔlɔ o tun bɛ kɛ o tɛ bi dɔnniya ni ala y'a d'i ma i b'i hakili to tɔw kɔ bi bi o tɛ ka faamaya n'a dir'i ma ni b'i hakili to tɔw kɔ bi faamaya ka donc bɛɛ bɛ kɛlɛ de la sisan ɲɔgɔn fɔ lawalela an bɛ dugutigi bonya ka alimami bonya bi o caman tradition na o dabila la an ye politiki siraw ta yɔrɔ dɔw la pour que tuma dɔw la n b'a fɔ n ko politiki nana an ka dugu la an ka tradition an tun delilen bɛ ka fɛn minnu kɛ o bɛɛ bolila ka bɔ fenêtre fɛ a sabanan fana ye mun ye an minnu fana bɛ tubabu ka commandant an n'u cɛ man jan tant que n'an ma nin bɛɛ kungun ɲɔgɔn na k'a lajɛ min bɛ ɲɛ min an tɛ ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ dɔw la c'est pourquoi burugu kɔnɔ bi maaw kɔ donnen don ɲɔgɔn na i bɛ dɔ sɔrɔ ale pereselen don k'u bɛ dugutigi place ta u bɛ dugutigi dɔw sɔrɔ u pereselen don k'u bɛ jamanatigi place ta n'i ye maire sigi dɔrɔn o kɔrɔ de k'i ye mɔgɔ wɛrɛw sigi min b'a kɔn donsow ni fama mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn la mɔgɔ kelen fɛ ka biya bamara wele ka daminɛ Itazeni Modibo daminɛ ko di ala mɔgɔ kelen fɛ i mana bɔ Itazeni ko di ala mɔgɔ kelen fɛ dɔnkili laminɛ VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la ni an seginnen ka na an ka studio 6nan kɔnɔna la VOA soba la yan Washington DC aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na halisa k'a fɔ aw ye aw bɛ Mali kura jɛmukan de kan ka lamɛn ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'u sɔgɔ an ka nin jɛmukan in na nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na Abijankaw fɛ yen a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 na Wagadugukaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ntomi ani 2 ani 4 kan Gawokaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 6 ntomi ani 1 kan Tumutu a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 ntomi ani 3 kan fɛn min ye Koro an balima kadɔw fɛ yen nɔ jɛgɛminɛnaw kɔni kadɔ minnu bɛ jɛgɛ minɛ sisan kɛra bozow ye a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 ntomi ani 2 kan ne mɔgɔ min fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati na an ka sanfɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ a b'an sɔrɔ yen nɔ www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ live la Facebook Instagram ani YouTube kan n'o ye VOA Bambara page ye o yɔrɔ ninnu na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye
mɔgɔ minnu minɛna arabadon na Allemagne jamana na ne ka a fɔ k'u ye kun bɛ fɛ ka fanga daraki a yirala k'a fɔ k'u minɛna ni maramafɛn jugubaw caman de y'u bolo polisi criminel ka fɔ la awa a ko ɲa mun de b'a kɔnɔ Mohamed Touré ale bɛ détail di an ma an ka lamɛn. Anw bɛ hali bi farati ɲagaminen sɔrɔ mɔgɔw la minnu bɛ tugu danaya hakilintanw kɔ dɔw bɛ ni wari caman ye dɔw bɛ ni marifa ye ani fɛɛrɛw ye u b'a fɛ ka minnu waleya wa ko o de y'a to farati bɛ a la o de y'a to anw sen donna a la o y'o ɲɛfɔ forobakan ARD la n'o ye polisiw ka farankɛlitɔnba cɛkɛda ɲɛmɔgɔ ye Holger Münch ye. Ɲininiw b'a fana jira marifa sɔrɔla yɔrɔ 50 la ɲinini kelenw na ka taa marifa minɛ ɲɛnamaw la ka se marifaw ma minnu b'a jira ko farati tɛ a la o y'o ɲɛfɔ ka ɲɛ a ka ca la mɔgɔ wɛrɛw bɛna minɛ o kɔfɛ a ko ten Minch y'a ɲɛfɔ ko anw ye mɔgɔ wɛrɛw dɔn minnu jɔyɔrɔ ka ɲɛsin nin kulu ma an ma olu dɔn tigitigi fɔlɔ sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw bɛ mɔgɔ 54 ma olu cɛla mɔgɔ 25 minɛna karidon sɔgɔma sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛra nin seli nin kan n'o ye Reichsberger ka hakilina ye n'o ye Reich jamanadenw ye tɔnba ye min ye fanga sɔrɔ nin kɛnɛyako dantigɛli ye kiritigɛlaw bɛ sigasiga u la ko u ye labɛn jɔnjɔn kɛ walasa ka don ni farinya ye Allemagne Bundestag kɔnɔ n'o ye wasadenw ka tɔnba min bɛ Berlin ni marifatigi kulu fitinin dɔw ye ka kɛɲɛ ni kunnafoni sɛbɛn dɔ ye min bɔra jalakitɔn fɛ a man kan ka miiri ko kulu min kɔnɔ mɔgɔ 12 bɛ yen n'a sɔrɔla mɔgɔ 100 damadɔ bɛ yen o bɛ se ka kɛ jamana sigicogo sɔrɔ tiɲɛna Allemagne jamana kɔnɔ o bɛɛ n'a ta mun ci dimi kɛ Reichsberger ka tɔnba a ka fɔ la mɔgɔ 21 ɲɔgɔnna bɛ yen an b'a jateminɛ ko 100 sarala 10 ɲɛsilen bɛ fariyako ma. Décembre kalo saba ana nata la l'Amérique foroba fanga bena fanga belebeleba kɛnɛ sigi farafina jamanaw ye Washington DC yan l'Amérique faaba kɔnɔna na sen fɛ l'Amérique jamanakuntigi bena farafina jamana ɲɛma ɲɔgɔnna kuma ɲɔgɔnya bewa bambara bewa yɛrɛ ka lasigikɛlaw bena ye a kɛnɛ kan ka aw kunnafoni taabolo danatigɛlenw kan a sen fɛ o tuma la an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to bewa ka kunnafoni siraw la ka bɔ décembre 13 la ka taa 10 nin ye bewa bambara ka ye ka lase aw bɛɛ lajɛlen. L'Amérique président Joe Biden ale laseli kɛ k'a fɔ bi ko sanfɛcilu musobangana lelele n'a tɔgɔ ko Britney Griner n'a tun minɛnen bɛ Irisiw fɛ yen nɔ k'a labilala wa k'a bɛ l'Amérique ka bolo kan a bɛ sira la ka segin a kɔ ka na l'Amérique jamana la a falenna ni Irisiw cɛla la kasoladen dɔ de la Mariam Traoré bɛ détail di an ma. We never forgot about Britney. We've not forgotten about Paul Whelan, who's been unjustly detained in Russia for years. Amérique jamanatigi Joe Biden ye nin laseli kɛ Amérique masayaso Maison Blanche kɔnɔ bi alamisa a ko nin kalo damadɔ laban kɛra i n'a fɔ jahanama Britney ma nga k'a nisɔn kɔni tun ka di Britney Griner ale min ko don labilala ka bɔ kaso la Irusula jamana kan min kɛra falen ye États-Unis jamana ni Irusula jamana cɛ ka sabu kɛ Irusula jamanaden min n'a fɛnɛ tun minɛlen don Amérique jamana kan n'a tɔgɔ ye ko Victor Bout labilala ni makofɛlɛ in ye kɛlɛkɛminɛnw jagokɛla ye Griner tun minɛna Irusu jamana ka sanfɛ pankulu jigiyɔrɔ la min bi wele ko Sheremetyevo Moscou février kalo waati kuma min na douane finitigiw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa a bolominɛw fan fɛ sɛgɛsɛgɛli min labanna ka taa wolo u bolo dali la sigarɛti kartusi dɔw ani cannabis tulu kan a tun ɲangira juillet kalo waati hali ni k'a sɔrɔ Amérique jamana ɲɛmɔgɔw tun ye wulikajɔw la wara walasa a ka se ka labila o min kɛra kalo damadɔ kumaɲɔgɔnyaw ye Bill Richardson o sen tun bɛ o kumaɲɔgɔnyaw la ale min ye Amérique jamana ka ciladen kɔrɔ ye Nations Unies kɔnɔna la jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ ni kumaɲɔgɔnyaw la walasa ka se ka Amérique jamanaden kofɔlen in nabila min kumaɲɔgɔnyaw kɛra a n'a ka dankan Mike Bergman fɛ ni maa fila u ka nin wulikajɔ taamaw sen fɛ labanna ka kɛ dugutaga tani ka segi caman ye salo walasa kumaɲɔgɔnya bɛ se ka to Irisi jamana ni États-Unis jamana cɛ ka Britney Griner labila ni Amérique jamana ka sanfɛcilu tanbaga dɔ don. And his entire administration, he just mentioned this work is not easy and it has not been. There's
an balimaw aw ni yan tuma farafina gun tile biyanfan jamanaw ka nafasɔrɔ sira jɛkulu ɲɛmɔgɔbaw lajɛrɛba kɔfɛ abuja desanbu kalo tile sabanan na u y'a laɲini fɔ ɲasinbe ka kɛ delilikɛla ye walasa ka bɛnkan sɔrɔ ni mali famaw ye cote d'ivoire sɔrasi maa 46 n'olu datugulen do nin y'a kalo 5 ye ni bamako ye cote d'ivoire sɔrasiw jalaki k'olu ye sarala sɔrasiw ye yala CEDEAO kan k'a ɲini ka cote d'ivoire sɔrasi 46 minnu minɛnen do mali la olu labilali la wa aw ka jaabi ye jumɛn n'a b'a fɛ k'a da don nin sibiri baro la n'o ye desanbu kalo o tile 10 ye a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique kan an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan. Ayiwa sisan an bɛna farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Coupe du monde Qatar b'a fɛ ɲɔgɔn fila diɲɛ kuru kɛra sɛdɛntɔlɔntan ɲɔgɔndanba tile 2 sɛgɛnna fiɲɛbɔ bɛ kuncɛ bi alamisadonya in na ɲɔgɔndanw bɛ daminɛ sini juma kokura ni quart de finalew ye jamana 8 minnu bɛna quart de finale ɲɔgɔndanw tan farafina jamana 1 b'u cɛma Maroko ko don farafina sɛdɛntɔlɔntan kanuba caman jigi bɛ Maroko kan i n'a fɔ misalila Senegalika caman Senegal forobatɔn senbɔlen tulo na Qatar o ma Senegalikaw hakili bɔ Coupe du monde kɔ u bena Maroko senkɔrɔmadondo Portugal ɲɛkɔrɔ nama jara VOA lasigiden Dakar kabini arabasu Senegali waraw bɔra Qatar u bɛ Dakar nga hali bi Senegali faba la diɲɛ tolantanba in bɛ caman nin kan ka da kan farafina jamana dɔ bɛ yen n'o ye Maroko ye Isa Sen jigitola dɔ baarakɛyɔrɔ la a jɔlen bɛ siraba da la k'a ka bisi makɔnɔ k'a bɛ Maroko de kokoroma dɔn sisan Senegal nana so jigiya kelen de b'an bolo n'o ye Maroko ye a bɛna se sɔrɔ tɔw kan an bɛna u kokoroma dɔn Maroko ye Espagne tolantantɔn gosi ni tolantantɔnba dɔn bɛɛ b'o dɔn o la an bɛ se ka se sɔrɔ Portugalikaw fana kan o bɛ se ka kɛ nga Petit So ye Maroko kɛ ka kɔrɔ n'a tun b'a fɛ ka taa farajɛ la nga a ma se ka sira sɔrɔ a bɛ kuranbaara de kɛ bi Senegal faba la k'ale bɛ Argentine de kokoroma dɔn ayi ne tɛ se ka Maroko kokoroma dɔn an bɛ Argentine de kokoroma dɔn ka Maroko kokoroma dɔn diɲɛ tolantanba in na o hakilina kelen in de bɛ Sanbonbari ni Mohamed Wagela ne bɛ Maroko kokoroma dɔn bayo ne ye farafinden de ye ani Maroko ye farafina jamana dɔ ye Maghreb wa ne bɛ duwawu k'a ye Maroko bɛna tolantan kɛ sibiri dɔn ne jigi b'a kan a bɛna se sɔrɔ wa Maroko bɛ taa ɲɛ ne bɛ Maroc de supporter n y'a miiri aussi africains u bɛ Maroc de supporter Nama Jara Dakar VOA Bambara. hali n'a y'a sɔrɔ Senegal waraw Lion de la Teranga ma se ka tɛmɛ 8e de finale la Coupe du monde kɛnɛ kan a ma juguya kosɛbɛ Adama Maïga ka fɔ la farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila do Bamako kɛmɛ sarada la an b'a fɔ ces deux équipes kelen tɛmɛna kɛmɛ sarada la kilancɛ n'o ye 50% ye an y'o sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ k'aw sara mais ne bolo an kun bɛ se ka vraiment 100% kɛ ni Senegal kun y'a ka chance saisi kosɛbɛ contre Angleterre parce que situation dɔw sɔrɔ donc n'olu kun sera k'olu kɔni concrétiser o kun bɛ se ka kɛ sababu ye match kun bɛ se ka kɛ cogoya wɛrɛ ye nka malheureusement a ma k'o cogoya la Senegal bɔra Maroc tɛmɛna balina ko don ne bolo parce que champion d'Afrique ale éliminé na 8e de finale Ali Douedraogo VOA lasigiden Bobo Dioulasso Burkina Faso bɛ ɲɛfɔli k'an ye munna farafina jamana ma deli ka se Coupe du monde demi-finale kɛnɛ kan fɔlɔ ni y'a san 92 ye ni diɲɛ tolontanba o b'a wele Coupe du monde ni o bɛ sen kan a sa 92 tɛmɛni farafina jamana ma deli ka don a 4 cɛma jango na fɛrɛ ka sebagaya yɛrɛ sɔrɔ mun de b'a kɛ farafina tɛ sera ka sebagaya sɔrɔ diɲɛ tolontan kɛnɛ kan min Coupe du monde ye Oscar Baro o ye Burkina Faso étalon loko entraîneur ye an ka se ka ballon tan miniti 95 miniti 100 an tɛ se ka concentrer jouer de kɔnɔ fo ka taa jouer ni ban a filanan ye juma ye an bɛn'o fɔ o ye niveau tactique ye n'i y'a kɔlɔsi an bɛ to zera an ye min labɛn ka bila k'an kan ka to ka jouer n'a ye an bɛ barika bɔ a kɔnɔ n'i don bɔra a kɔnɔ don tubabuw kɔlɔsili kɛ kosɛbɛ parce que olu bɛ équipe kɔlɔsi fo ka taa détail bɛɛ la a sabanan o ye an ka organisation yɛrɛ ye o yɔrɔ saba ninnu tubabuw b'an ɲɛ Seydou Yaro min kibaruya jɛnsɛla ye radio Omega ra ale ka miiriya ra Maroc min sera ka taa quart de finale la o bɛ se ka farafina kunkɔrɔ ta ɲina san nin na Maroc n'o kɔni sera ka Portugal tɛmɛ sɛgɛ t'a la o bɛna kuputa sabu o ye dolan min tan ni
Espagne ye o y'a yira k'a fɔ ko dolantan jɛkulu kɔnɔ maa 11 le o maa 11 bɛɛ a kɛra komi o kun farala ɲɔgɔn kan tubabukan na o ko olu ma ko solidarité c'est à dire o y'a yira k'a fɔ o bɛ bɔ jamana kelen na o y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ kan ye kelen ye n'o y'o kɛ ni Portugal ye n'o ye kunkɔrɔta sɔrɔ ne fɛ sɛgɛtara ne bɛna ka sɔngɔ fɔlɔ ye farafina jamana dɔ ka se ka diɲɛ ka ɲɔgɔndan coupe nin ta min ye coupe du monde ye ni tun ye Alidu Wezirago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso ka hakilina jigin kɛ sini juma quart de finale ɲɔgɔndan 2 bɛ tan nɛgɛ ɲɛ 15 danamana gosi Croatie ale ni Brésil ka ɲɔgɔndan bɛ daminɛ nɛgɛ ɲɛ 19 danamana gosi Pays-Bas ale ni Argentine ka ɲɔgɔndan bɛ daminɛ VOA Bambara tɔgɔ la Alidu Wezirago Bobo Julaso Burkina Faso Nama Jara Dakar Sénégal ani ne yɛrɛ Siaka Traoré Bamako Mali la a kan bɛ sini juma décembre kalo tile 9 san 2022 ayiwa an balimaw a y'a faamuya san'an ka kɛnɛ ni wuli an bɛ fɛ ka foliba de lase fɛn min ye Mali adamadenya hakɛ lakɔlɔsili kɛ kuluba n'a bɛ wele ko Commission nationale des droits de l'homme olu de ye bi sɔgɔmada in na ka tasibilaba kɛ VOA Bambara ani VOA yɛrɛ ka baara kuru kara la Mali jamana kan ka kɛɲɛ ni adamadenya lakɛɲɛ hakɛw ye k'an ka baara ɲɛna ɲinan san kɔnɔna na awa o bonya ko bonya bɛ yen bonyamasegin bɛ yen an b'o bonyamasegin kɛ u ye ka foli di maliden bɛɛ lajɛlen ma sabila n jɛmukan in sigilen don Mali de kama kɛrɛnkɛrɛnnen ale bamanankan fɔlaw ni bamanankan mɛnnaw farafina fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ bɛɛ de fo k'an ka radio partenaires fo k'an ka correspondants fo ka foli kɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen de kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye min tɔgɔ fɔ an tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ sabila jama ka ca halisa k'a fɔ aw ɲɛna aw k'aw sɔgɔlen to an ka émission na VOA Bambara a sigira aw de kama nin tun y'an ka folikanw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'a lase Mali jamana ma ani malidenw bɛɛ lajɛlen ma sisan ka fɔ aw ɲɛna jɛmukan in a labɛnna Cheikh Tero ani Senimu Keyita fɛ laseliw kɛra aw ye ne Keyatu Tarawele fɛ ayiwa an b'a laɲini kɛ aw fɛ halisa a k'aw sɔgɔlen to an ka kunnafoni siraw la nin tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye VOA Bambara kan a k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni min bɛna d'aw ma nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔw ka laseliw ye ka se diɲɛ ma. Wulikajɔ min bɛ sen na walasa ka se ka jihadi kɛlɛ ye États-Unis ka haminanko dɔ ye kabiri san caman nka o san caman tɛmɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ k'a yira k'a fɔ ko dɔ de bɛ ka fara jihadi jɛkulumaw ka walejuguw kan kɛlɛ min nawaralen don hakilina caman kan n'a bɛ ka cari min laseliw bɛ ka walankata dugukolo fan caman kan nin kɛra Dr Liz Sherwill Randall ka jateminɛliw ye jɛkulu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni ka fara État islamique kan bɛɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ u ka fara ɲɔgɔnkanw bɛ ka lawara wa min bɛ ka tɔnɔbɔ u fan fɛ mɔgɔ miliyɔn caman de bɛ nin koɲɛ in degun kɔnɔ n'o ye jɛkulu maramafɛntigiw ye u ka bagabagali ani u ka jatigɛ walew kɛli ka taa duguden caman farala kɛmɛdonya o kɛmɛdonya fo 300 ɲɔgɔn min kɛra nin santa laban ninnu kɔnɔna la n'o b'a yira ko kɛmɛdonya o kɛmɛdonya sara 95 o de farala u ka walejugu kan farafina Sahel occidental fan fɛ ka taa se Somali o jamana fanfɛ yɔrɔw ma nin ningɛlɛya walew dɔ de bɛ ka fara kan kosɛbɛ i n'a fɔ Dr Sherwood Randall b'a lase cogo min na ko États-Unis jamana kɛlen do ka waleya 3 de ta walasa ka se ka dan sigi jihadi jɛkulumaw ka walejuguw la a fɔlɔ an bɛna dɛmɛ don jamanaw maracogo la yiriwali siraw ani teriɲɔgɔnyaw siraw la jijili nin kɛra Dr Sherwood Randall ale ka laseli dɔ ye États-Unis jamana bɛ k'a ka fɛɛrɛw fara ɲɔgɔn kan ni k'a sinsin fɛɛrɛ min bɛna waleyaw gosi waleya minnu dɔ bɛ tali kɛ jihadi jɛkulumaw ka hakilinaw kan n'o de ye ka fanga maracogo ɲuman kɔkɔrɔma don ni k'a laɲa sɔn kelen do a ma k'a fɔ ko hakilisigi ni basigi fila de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'o bɛ se ka kɛ ni fɛɛrɛw sɔrɔli ye ka taa basigi fan fɛ a filanan an bɛna an ni farafina gunkana cɛ teriya siraw la jiji walasa ka se ka dɛmɛ lase u ma u ka nin gɛlɛya in kun minɛ Dr Sherwood Randall y'a lase cogo min na an dɛmɛbagakulu y'a faamu k'a fɔ ko fanga ka kan ka jɔyɔrɔw dafa u nagakɔrɔlaw la finitigikow fan fɛ foroba cakɛlaw ani ka fara marabolo kɔnɔna cakɛyɔrɔw kan i n'a fɔ farafina tɔnba Union africaine ani ka fara a ka sɔrɔ yiriwali soba kan n'o ye communauté économique régionale ye an bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ kun an se bɛɛ lajɛlen na walasa ka se k'u dɛmɛ ka kɛ u yɛrɛ ye jamanaw ma u ka sariya ko bunadamaden jo sariyaw olu baaraw la ɲali ko la min kuntagala bɛna jɛnya taabolo minnu bɛ wolo jɛkulu maramafɛntigiw ka yiriwali ko kan a n'a wale kɛbagaw ko min bɛ kɛ sababu ye ka terrorisi ani kojugukɛlaw ka fankuraw ye minnu tɛ hinɛ mɔgɔninfinw na Dr Sherwood Randall ye o lase nin tun ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma